Keo. So be go emi eba do. Sukaro kera kemeni biwo nasira. Kemeni biwo ni ya tila kile biduru ka bebe wasi gini. Kabrala ka malida uma deliga kera. Kabrala ka malida make. Solution T. Malile tam faraloka. Solution T. Sotarama tam faraloka. Solution T. Nyo kera wata. Solution T. Pronto bani. Pana yere la solution T. Malo solution T. Kengele ba solution T. Oh si sambanya si jona laji kita. Hasimini shokel. Amma emi begala gini. Kolosi. Nega hasimi kolosi. Ni Kongo nana teriati. Ni Kongo nana fayati bayati dieniti. Anungo siradeka. Netenda do emse mogola parce que lu nana de second tumbulo unana pour bise ka hera soro. Parce que netisi ka fa. Ande boa kele ka bi ka boy ka desara ka karim da bala musu da bala ka desara jamana ko. Anko keleke bi boa ka kle la mimma ke buba fane o de be ka ngake bi. Ne kele ne bendanga dinga kono ni ne kalon tiga ala kan do jahannama kono kabala ka bua ka fanga da sukaro mata kemeni bi woro la ma deli ka ke biangula sogo keme woro fembe be kanga yele antu muno ko ambargo do me alla wana ko ambargo te dese de do dese ne na ambargo be tuma mi da kanga yele me ambargo jigina awe kanga pe una yele ale chukal kele ne na assemblée la sente nyakoro Mende docteur Maïgafou. Oui, 94 milliards. Oui, on dit commerçants, c'est-à-dire n'avoir qu'à douma. Qu'à fin couille pour pétrole canaille. Soukoro canaille. Nonongu canaille. Toulou canaille. Toulou litre comme ça va la vie. Cabrala comme malida make. Bon, nimbeka ke. Haribi kanga mou. Ou atikele nambe kanga mou. Awe kanga boya. Ambe kanga fasa komi klima koro otma arjana nyini de do wa ube do nyini de do ikan ko nyini ngola ima ube bola ka nyogon tanta do be do fo sokele sokal fana ka mo be bo rezo ko be do fo eni ala che jamana be joni ha bo minu fana be ko be lu ba boy aw yere ka yoro la aka gele tulu yele lo ko me na ka gele ay na nga bo no ni yange aw be joli tay ni be dembamu farzu ni be dembamu légalement wa kemeni wa biwo mo tisi ka jugo ko France ika sara wa kemeni wa biwo tisi ka jugo ko ma ko minu dona illégalement de sariya ko arni tulu gara wa kele no be digawla yan sara yuri nyare no be juli kala wa binani ko we wa bi na cha Najida Abau jo haribi aka gena o yere fi we me na ka gela na ke pourquoi o te na ai na comme façon jo na ai na be ka no ni ko be o te na o abau to e be de aka gela sima yela la o yere pe agera ta gera jagte ya bona ka sima boro sa wa kele ni kala o ma metam angona ye bua ge ne guru la bia gana jamana la me ne to kanga ka be kanga yele ne singili mo terena simple de tout mettre terrain gros mais qu'il est mort à temer flana il fana be bon mettre terrain du gros batana neta ta simingoi neta siminga parama couleur don cabrala kanda mai nyela mbaye télé de la chogel fonante atenga tasa couleur do fokan sa nete se chogel makaka war dinema mako taka war la mako taka gouvernement ka dromela arni sukaro gara wakil alhamdulillah la dikita ne basa Allah barakala mais ambe kalami na amba kala fantam de fo jamana inga bla lafiya de an wono de ko transition nana mais aka bu hakilima c'est-à-dire be ni fo min te ko kala ma Burkina essence be kemeni bina pompula kemeni bisa buteli kemeni bina mer de be Burkina farzu mer de be pe enclave te comme Malia Ubetata tu come tata idea. Ma come che me ni bi drome bina me do ni Burkina te tu.
ka bon hakili ma a ka bon hakili ma I b'a dɔn kɛlɛ min bɛ yen kɛlɛ ko dɔrɔn de bɛ yen sogɛli bɔ yen sogɛli to yen mun ɲinɛna bɛ anw kɔ et pourtant an b'a fɔ ko kalo 7 an de kulela yan sɛgɛn y'a minɛ ka kɔngɔ bila an na ka ko bɛɛ kɛ an ko an b'u kɔ mais sisan ni an bɔra k'o la aw de fana y'an ka malidenw wale ɲuman dɔn ka bɔ jɔnba la aw sɛgɛnna an fana bɛ nin bɔ a la o ma kɛ bɛɛ bɛ kan k'i ka warinin de makaran n'a bɔra Asimi la an kɔni y'a ye miliyɔn 100 an y'a ye ji bondo 230 ni kɔ an y'a ye ordinateur ka lotaniminɛnw san ka taa di Fana lotani Kayi an y'a bɛɛ ye n'a bɔra Asimi la tɔw dun ko in bɛɛ ye Asimi de ye koyi ne t'a fɔ Asimi parce que ale de ye jamanakuntigi ye n'i ye maaw bila baara la n'u ma baara kɛ i b'u ta ka bɔ yen ou bien n'i bɛ sanction min kɛ i b'o kɛ ka na jamana t'u bolo ka taa n'an ye tasuma kɔnɔ ko in bɛɛ ye de ye koyi e ye Asimi parce que e de ye jamanakuntigi ye awa confiance bɛ transition na bi e ye Asimi olu tɛ dɛ parce que an y'u ye baara la yanni bi ka se fɛn fɛn filɛ kule la nin ye dɛ an y'u ye baara la yanni bi ka se jamana in ko bɛɛ bɛ e Asimi de bolo n'a ɲɛna Asimi n'a ma ɲɛ Asimi n'a tiɲɛna u bɛ i ɲɛ bɛ n sɛ mɔgɔ minnu na n'u filɛ jelibaya la dɛ u bɛ laban k'a fɔ k'e de nɔ don e ma se k'u bila u ka baara kɛ donc i ka responsabilité ta i kan ka jamana redresser cogo min i ka kɛ ten ne ta ko i ka sogɛli bɔ yen ne ta ko i ka to yen sogɛli bɛ yen o a bɛɛ ka kan ne a bɔra yen o ne ka mɔni sumalen don a tora yen o ne ka dɛgɛ sumalen don ça c'est très clair mais danaya in kɔni ne ka danaya a ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ an ni bɛn an ka danaya bɛ e Asimi de kan gouvernement maa caman b'a kɔnɔ yɛrɛ f'u b'a fɔ bɔ n sen kan bɔ n kunkolo kan u t'a dɔn u bɛ min kɛ a bɛɛ tɛ dɛ dɔw bɛ yen u bɛ baara la ministre des affaires étrangères très bon Jaminatu a ka ɲi baara la ministre wɛrɛ bɛ olu b'a mais dɔw b'a la n fɔra i kɔ a ka fisa o tɛ foyi la u bɛ munumunu la dɔrɔn komi kɔnɛ i kan ka na ni changement de et puis jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ sisan mɔgɔ 26 bɛ taa fara CNT kan o tuma kɔrɔlen min bɛ yen olu bɛ yen u tun bilala nin ko la a y'o fɔ an ye kɛ miliyɔn 100 ou bien miliyɔn 1 ni 500 ou bien miliyɔn 2 bɛ n'olu fana ma tugu k'o fara dɔ in kan aw t'a kɛ ala kama aw ka hinɛ jamana in na aw ka hinɛ an na an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna dɛ ne kɔni ye sen kelen nabɔ fɔlɔ zu n y'a f'i ye ne ye manɔgɔ de ye o maaw bɛ ɲini ko n ka to yɔrɔ kelen la ne tɛ to yɔrɔ kelen parce que mɔgɔ ka yɔrɔ man tɛ ne kɔrɔ ni tiɲɛ bɛ yɔrɔ min ne bɛ taa yen awa fantanw ka kɛlɛ fana n b'o de kɛ hali ni Asimi ni fantanw kɛlɛ bi n bɛ fara fantanw de kan ka Asimi kɛlɛ que ça soit très clair ne ye sen kelen nabɔ ko terrain kɔnɔ dɛ kelen dɔ de bɛ yen grand JP n'u m'o kɔlɔsi n bɛ fara bɛɛ la parce que ɲɛ bɛ ko in tatɔ la cogo min nin man ɲi nin man ɲi nin man ɲi nin man ɲi ne yɛrɛ taara Sumaworo sa pɔn kɔrɔ 160 o bɛ baga bitigitigiw ma bɛɛ bɛ bitigitigiw bɛ taa ta jɔn bolo a bɛ baga tabali kɔbɔrɔ bitigitigiw na olu de bɛ na n'a ye yan a y'a di goro sisi minnu ma olu n'olu y'a yɛlɛ o tuma u bɛ taa san ka u bololankolon bɔ a la a bɛ baga bitigitigiw ma bitigitigiw ma foyi kɛ a ye fɛn kɛ minnu ye dɛ exonération kɛ minnu ye dɛ aw tɛ t'olu minɛ yan ou bien aw k'a fɔ ko maintenant aw ye wari min bila k'u ka sara sanction tɛ jamana min na n'i ye jɛnɛya kɛ n'i furulen don ko k'i kɛrɛn fo k'i faga n'i ma jɛnɛya kɛ ko ka busan 100 bɔ i la ala m'o fɔ mais ala yɛrɛ min y'an da ale ye sanction d'a ma mais pourquoi aw min bɛ jamana kunna jamana tɛ kan ka k'an sago ye aw sigilen bɛ dɔrɔn daga fara dɔ bɛ kan ka fara a kan mɔgɔ 26 olu yɛrɛ ma bɛn a la o a bɛ ko ka journaliste kelen de di ni dɛsɛra o fana la u bɛ kan ka dante de di ko ka page bi ɲini ka 200 ni kɔ ko ka mɔgɔ 3 di olu bɛ bɛn o la 26 in bɛ taa fara nin kan ko assise de y'aw fɔ an mago bɛ assise la 21 min bɛ a y'a dan o ma 21 100 ni 20 Burkina Guinée ta ye joli mɔgɔ 30 ni bɛ Burkina ta ye joli 10 o bɛ olu fana ta tɛ transition de Burkina premier ministre bɛ miliyɔn 2 de ta u ka conseil aw bɛ minnu wele député olu bɛ 100 ni 100 anw ta bɛ joli ta 2 millions u bɛɛ la kan ka mun minnu b'a fɔla a ye mun u bɛ dɔ de di olu ma i b'a sɔrɔ an tɛ Mali kelen kɔnɔ denmisɛnninw bɛ boli boli la policiers ka u y'u nɛgɛ ka taa faro
y'u sara min na bi a filɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ an yɛrɛ tun b'u ye a ye n'an fara an kan n'an ye fanga sɔrɔ an bɛ nin k'aw ye n'an ye fanga sɔrɔ n'i ye mɔgɔ nɛgɛ ala b'i nɛgɛ n'i ye hadamaden nɛgɛ walahi ala b'i nɛgɛ ka denmisɛnninw nɛgɛ dɔrɔn k'u kana fara u kan bi u filɛ yɔli la da bɛɛ la k'u ka se ka don u dɛsɛra ko tɛ wallahi Farisu ni ne kɔni nimisara bɔ a tagali la ne man t'a yafa ni ne nimisara bɔ i bɛ ka tagali la kɔni ne man t'a yafa ma nimisa fɔlɔ dɛ mɛ ni nimisara don o don n bɛ na fɔ yan ko nimisara n bɛ tila ka n ka danga don ko man t'a yafa parce que Mali ko tɛ o e ma M5 yɛrɛ cilen ye bi yan M5 Mali kura o ye n terikɛ Bacili ye M5 m'a dɔn ko u bɛ mun fɔ Sokɛli ta yɛrɛ ma dɛ ko olu fana bɛ yen aw bɛ yen mɛ tuma min bɔ a bɛ yen tuma min malo ni ɲɔ yɛrɛ la ni sukaro n'aw y'a kɛ kuma caman ye mun na bi aw tɛ kuma pourquoi aw tɛ kuma bi a ko ne ka dɔ bɔ Asimi n bɛ mun fɔ Asimi ma Asimi ma coup d'état de kɛ o min ye mɔgɔw labɔ dun M5 de ma mɔgɔw labɔ wa ouais n'i y'o fɔ u b'a fɔ Diko mɛ Diko y'i sen bɔ a la o dɔrɔmɛ bɛ di la Diko ma bi yan Diko tɛ misiri kɔnɔ aw min b'a la dɔ bɛ fɔ aw de ye o aw m'a kɛ k'a ɲɛ et puis Asimi président ne ye nin f'i ye n delila k'a f'i ye n'i y'an ka kɛ ten dɔrɔn u tun bɛ kule la yan Buba fɔ ne ye Asimi a ye taa kɛlɛ kɛ aw bɛ mun dɔn aw y'o de kalan a ye taa kɛlɛ kɛ aw bɛ se ka mun kɛ a ye fanga d'aw ma anw de b'a cogo dɔn anw de y'a baara kɛ sisan a b'aw bolo k'a kɛra cogo di kabini Ala ka Mali da sukaro ma kɛ 150 wallahi a ma deli ka kɛ i bɛ k'a bɛ taa sukaro bɛ 110 de la 90 yɔrɔ dɔw la hɔrɔnya b'an bali an k'o fɔ hɔrɔnya bɛ u ka ŋaniya anw na an k'o fɔ n bɛ n dɔgɔnin Goyita fɔ Amadu Goyita maa hali ni ka fɔ i ka kɛ hɔrɔn ye maa min i bɛ k'a ka bilan defana bɛ se Amadu Goyita e pourtant tun tɛ RPM na o RPM cɛbaliw bɛɛ kelen bɛ k'i makun maa dɔw ye tiɲɛni de kɛ n'u kumana u kana fɔ k'u k'u fana minɛ k'u don wo kɔnɔ min tɛ foyi dɔn a la Farisu ne ma deli k'a f'i ye n man kali k'u tabali kelen na président Kasoke n ko fo ka dunan wuli n ko k'u tɛ kɛ Mali président bi a bɛ se ka k'a ye man d'a ma d'a kan a bɛ se min bolila katakatani na Iber a bɛ se a bɛ se u ka n'a kɛ jamana in an bɛ dugawu kɛ Asimi kɛ Ala k'a balo mɛ ni m'i kɔlɔsi Asimi u b'i ka fanga ci walahi talahi ni m'i kɔlɔsi a y'a fɔ Asimi ye ko maréchal Burula ko tɛ n'a m'a kɔlɔsi walahi talahi u b'a ka fanga ci bilahi talahi n bɛ kalala Ala min ka bon da parce que jamana bɛ taa cogo maa ma ko k'a ka ɲi o tigi ye nkalon de parce que prix bɛ kan ka yɛlɛ sukaro 150 Malilɛ kɛra 40 sotarama 10 farala kan ko tugu k'u bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan siman 1000 mais an bɛ se ka to nin kɔnɔ cogo di k'an ka makun k'u lajɛ olu ma fɛn k'u ta la anw min bɛ yen fɛn tɛ kan ka d'aw ma ni ko fɛn tɛ ka c'est-à-dire sɔrɔ la fɛn tɛ kan ka kɛ an sigilen bɛ an bɛ kan k'u lajɛ hali hɔrɔnya bɛ sɔrɔ min ma président hali hɔrɔnya bɛ sɔrɔ min ma réseau la u bɛ nɛni bi tugu u b'a fɔ Burula le vieux con là comme ça là voilà o tɛ foyi kɛ Burula fo ni ka sɔrɔ n tɛ tiɲɛ kan grand JP ni n bɛ tiɲɛ kan Ala ka n'u sen ne la u yɛrɛ b'a dɔn ko jamana ka gɛlɛn mɛ et puis n'u kumana u b'a fɔ ni miyɛtɔya kumaw de ouais an b'a dɔn jamana ka gɛlɛn mɛ an k'a muɲu an k'u dɛmɛ cogo di an k'u dɛmɛ yan olu de kan k'anw dɛmɛ bi tɛ kan ka kɛ polisiw bɛ récalo bɛ yɔli la Asimi i ka responsable i ka denmisɛnninw bila u ka droit kɔnɔ n b'a ɲini i fɛ denmisɛnninw bɛ kasi la u ta u k'u don u ka polisiya la o de ka d'u ye n m'a fɔ a bɛɛ dɛ min bɛ se ka don olu don minnu b'a f'i ye ko ça va walahi ça va pas